Ani yankuma au bisimila anga émission mandi kenaka les sarchoye. Donc an me foli lasi an kan bawo bela jelima mali kuna foni TV sanfɛ anga émission dabolen do artiste de kama artiste mun dona mun ma don an bulle wele an plateau sanfɛ bi an artiste ba do ya bambolo na liwe jaten tanti fe en korom so fe na mali wele ko mba trawele mba siraba amina wele bla mba siraba de ma sur ce plateau. Jurunane fo jali ube jurunane fo olube jurunane fo korona jali ube jurunane fo chejanye jurunane fo jaliu ye jurunane fo olu ye jurunane fo telebi jaliu ye jurunane fo chejanya nyanyarike filau yedekelerida olu yedekelerida masina filau yedekelerida chejanya ntarike mae matero funa ke nyonge bamanage yasani jeneba de kele ya masaya zewu awo ama fotorite wo mbafo na fora torite wo mbafo nyame na toriko wo danina jonye chia blasiraba ma animatrice uga animatrice madina malikuna foni onde mere nyumata wala sako artiste ukado munu me dibila wala sa ngabla yele na malikuna foni ala kanyeta dauma sangora tabi ala bolo ala ka dine na o ma kelengele ni ba man foliye tonde unte nyumage segu tonya unte nyumage chetara dula muso chetara dula ieda yo eda da moso yo kamalenye kalenga bana la kima katigani nguruke dala ko kuna togoru kigala la bana la kima aha
Mbasiraba i bisimila an ka kɛnɛ kan Sarsho kɛnɛ kan n'o ye ne yɛrɛ dina ka Sarsho kɛnɛ donc an bɛ micro d'i ma i ka foli bila i lamɛnnikɛ jama bɛɛ lajɛlen ma minnu sigilen don k'i filɛ nin waati in kɔnɔna na Mali kunnafoni TV sanfɛ Madina oui ka foli di fɔlɔfɔlɔ n fa ni n ba ma sɔni ko kɛ n bɛ foli di Ala ma Ala ni sɔnna bi ka digira ne la ka sɔli kɛ a ciba kan ne de ye Jɛnɛba Tarawele n'u bɛ n wele ko artiste Mbasiraba ka foli ta ka di n kanubaw ma ka di jatigiw ma ka tila ka foli belebeleba di aw ma aw mun bɛ k'a ɲini n'o ye Mali kunnafoni ye artistes ka dɔn minnu dɔnnen don dɔ ka fara o kan minnu fana ma dɔn walasa an bɛ dɔn cogo min na foli laminɛ la donc an bɛ ɲininkali wɛrɛ tun wele n ba e yɛrɛ ye jɔn de n ba ne ye Jɛnɛba Tarawele ye n'u bɛ n wele ko n ba ka bɔ Zumana Tarawele la ka bɔ Jɛnɛbu Konate la an ka dugu ye Jamadugu Janikɔrɔ ye awɔ Nguraba commune don ok o ɲininkali ninnu olu diyara n ye a dɔn i ka fɛnw ye faamuyali sɔrɔ i ka kuma ninnu na n ba e yɛrɛ donna dɔnkili ko la cogo di n t'a sɔrɔ n'i fa yan fa ou bien ba yan fa e ye dɔnkili sɔrɔ olu de fɛ yan ne de ye jɔn bɛ k'i da ka ye ne bɛ wolo don min o y'a sɔrɔ ne fa ba de bɛ dɔnkili da mais a tun bɛ fɔ olu ma ko kɔnɔw bari an filɛ tile min na bi o tile kun t'olu fɛ yen mais ne bɛ kɔrɔbaya o y'a sɔrɔ ale yɛrɛ tɛ yen mais jɔn tɛ kɛ foyi ye da kan kɔ n'o tɛ ne fa ma dɔnkili da ne ba ma dɔnkili da mais n fa ba o tun bɛ dɔ kɛ o faamuna i bɛ hakɛto i bɛ taa sɔrɔ aw ka wagatiw fana n'o y'a sɔrɔ aw denmisɛnninya la artiste dɔw bɛ yen u bɛ se ka kɛ olu bɛ diya i ye olu kanu kosɔn i bɛ se ka kɛ dɔnkilidala fana ye n'a sɔrɔ o artiste dɔw bɛ yen mun y'a sɔrɔ a bɛ k'e ka idole ye olu kama e ye dɔnkilida kanu fo ka kɛ dɔnkilidala ye maa kɛra cogo o cogo dɔ bɛ diya i ye mais ne bɛ dɔnkili kalan don min ne ye dɔnkili kalan n y'o de fɔ n ko mɔgɔ tɛ kɛ foyi ye dakan kɔ dakan yɛrɛ bɛ da san 40 ka sɔrɔ jɔn man da ni Ala y'i da fɛn min na i b'o k'o ye ne kɔrɔkɛ tun bɛ jɛmɛ fɔ n'o ye jɛmɛfɔla Viejan ye n y'a daminɛ dɔɔnin la n tun bɛ troupe de kɛ a tun bɛ taa ni ye Bayisa fɛ yen n'o ye district Bayisa ye n y'a daminɛ o la n nana taa tunga fɛ dɔnkilida nana bila retard la n seginna nkɔ tugun n nana daminɛ n bɛ foli di n kɔrɔkɛ ma fo Ameriki kan kɛ bita ale don ok o faamuna n ba a ɲininkali wɛrɛ b'an bolo tuguni n ba ni mɔgɔ minnu ye wele ka taa sumukɛyɔrɔ la i bɛ sumu kɛ awɔ Madina ne bɛ sumu kɛ ni ye n wele n bɛ sumu kɛ o faamuna an bɛ ko don min na i n'a fɔ bi morceau joli bɛ n ba yɛrɛ bolo an bɛ ko don min na bi morceau 3 de bɛ n bolo a 4nan o ye n jatigimuso Fasa ye o faamuna n ba an bɛna kuma dɔ tɛnku la n'a sɔrɔ i bɛ se k'i ka piano fɔla ni i ka jimifɔla dɔ bila ka dɔnkili fɛn dɔɔni kɛ anw ye quoi awɔ an ye n ka piano fɔla kɛ o ye Adama ye jimifɔla n'o ye Sabarini ye o ye Papa ye Adama kaw bɛ fɛ ka démonstration dɔ kɛ ne ka Madina ye n'o ye
o jara mba anya me fana ki armée Mali fasada e be siga armée Mali dongli kundo tiga ya plateau sanfɛ awo me se ka kuntigi damana foli awu damana foli armée damana foli armée kunga manabo jama jugu ma ubebu yere nyini awu damana foli surasini polisi u damana foli gendarme u damana foli garidi u damana foli awu damana foli o jara en ko sebemba mba e ga dongda ko nanna e gela mun soro e ga dongda la e bisu guru don fine Madina gelati ba ibaro ko iba fo kuma ko alhamdulillah o ya so yi toro chama ko ne nere ma fo folo ko alhamdulillah folo ali bi me gelari ko no ali bi me gelaya ko no e bisu ko don fa o explica en to komi kan ba ko leskin no ni leri na kilaje Madina bara o bara senge ba ko no ibado anga bara manno folo ye sijo ko ere anne dongli chama bibulu kata sijo la kata dongli bo Madina ko no konte de wardi bake ni soro dana konyoro bazi korlama kebe wari mi sore ki aklata sijo kula amano aywa siraba kan bawo amunu ngebe siraba langan plateau sanfɛ abe fɛ ka fɔ ngena aw ka dɛmɛ tugu mana walasa a bɛ se ka album bɔ cogo min na a mago bɛ album de la a dun tɛ taa fana aw ka dɛmɛ kɔ aw de y'a kanubagaw ye aw de ka artiste do a jatigi ye aw fana de n'aw bɛ se ka dɛmɛ cogo min kɛ ka siraba dɛmɛ siraba bɛ se ka album min bɔ cogo min a bɛ ja siraba ok donc i ye nɔgɔya jumɛn fana sɔrɔ i ka jeliya kɔnɔna na Madina nye nɔgɔya sɔrɔ parce que a y'a permettre ni ma caman ɲɔgɔn dɔn o ye nɔgɔya dɔ ye hali k'a da kanubagaw b'i wele ka taa wa kulonkɛ kɛ o bɛɛ ye nɔgɔya dɔ ye n'o tɛ n tɛ se k'a fɔ fɔlɔ ko hami fɔlɔ ye fɔlikɛminɛn ko ye ni m'o sɔrɔ n ma nɔgɔya sɔrɔ fɔlɔ o ye tiɲɛ fɛn dɔw bɛ kɔfɛ o ye tiɲɛ fɔlikɛminɛn ko bɛ ayiwa siraba kanubagaw o fana ye dɔwɛrɛ ye k'a fɔ aw ɲɛna ko fɔlikɛminɛn tɛ siraba bolo aw minnu y'a jatigiw ye jeli tɛ taa jatigiya kɔ jatigi fana tɛ taa jeli kɔ donc a b'a lajɛ ka fɔlikɛminɛn ɲini ka di aw ka siraba dagantigi ma a bɛ se k'a ka fɔliw kɛ cogo min na donc siraba i ko morceau 3 de b'u bolo n'i bɛ se k'i ka morceau 1 da yan tuguni o bɛ diya n ye. Kanagasi Kasimani Kanagasi como tu corola Kasimani Kanagasi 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 Kasimani Kanagasi como tu corola Kasimani Kanagasi Kanagasi Kasimani Kasikunye Balimanyuma soro minye Obesirafe Kasikunye Jatigi nyuma soro minye Alayodima Kasikunye Folikela nyuma minye Obesirafe Kanagasi
kasi manyi kana kasi kongo tokoro la kasi mango kana kasi Allah Alami sona kane siraba ke dongli dalai alani che Alami sona ka siraba so jatigi chamana alani che Alami sona o Allah kane siraba so budari sanola Alere kanso dugu kolola kama ko sudan nyare Alami sona ala kane so vie digo la la nche Alami sona ala kane so vie kurbalila na kuya sajani kuya mamuru tukura mamuru ni jabanene kanagazi kazimani kanagazi kongo tokoro la kasi mango kanagazi Jaramba unye namba donc amini ngi nga tuni ibe bamana dong lida donc kibi mandek fanake ibe c'est ka explication dans ma bamana dong li ni mandeng différencier mi Madina nere ka dong li bamana dong li mais bado ni sera bela kafsa bari do were ni tara base goro do se ka fako mel nefe wa mo kera chugo iba soro do jaita do jaita toy bamana dongli kan nogoni ma me ka mandengi yere do ne gulo fe o sababu kera ne ka sabar folay no yi papay awo sababu kero wi ni papay okay o fam awo okay donc de bamana dongli da ibsega bamana dongli don dai ata jongolo ni bamana dongli Abe jongolo nezo kaba ko be jongolo nezo ni kera jongolo nezo kaba ko kera jongolo nezo be jongolo ni gilini ngono to be jongolo ni kaba ko be jongolo ni famma tu me jongolo ni zo kaba ko kera jongolo ni kaba ko didadi kera jongolo ni kaba ko be jongolo
jongoloni fama tume jongoloni so. Tita jongoloni mande. Netita jongoloni mande ke. Oh. Bogotigi friato. Ne aye jongoloni so. Sagamso bamuso kasi ni tume jongoloni Black Koro friato ni fena tume jongoloni jongoloni mandi Chekala tu konoto mishibane te flaka. Chekala tu konoto mishibane te flaka me. Ni fula jongoloni mandi. Bamajuru kirana ni fenye ate koropo wa bamajuru kirana ni fenye ngate presse aya chunga suma yake abene ni bamande halalao ni nyonje munu sona barama ni mene ni bamande halalao ni nyonje munu sona doakema abene ni bamande halalao ni nyonje munu dalaka nyu fadenye malishi Madeli nina ala ina ye bamande nyenye ngoga nyonye nina ye bamande nyongona fanyonye nina ye bamande nyenvuche kabosegu kata beledu kata jijeni kata kulugoro nimbe bamande nye Chekala tu konoto mishibane flakam. Chekala tu konoto mishibane te flakam. Chekala tu konoto mishibane te flakam. Ojara Mba Namu. Est-ce que Edi la wuli ko kan fan fe kata sumun ka No mbetara anga dafe dugula anga region na me madeli ka se komi ka panguru ta kata ko fe ko tawa ay ma de ka panguru dafa mais ni mo yi wala la ibita ibado ko ne dia artiste be ka ala deli ka contrat soro kata ko fe o da to baraka fusani kumai ni barala ni ma pressé e ka dombena oche men wakati kono mo kashima kontara seni ayi ni wati kono kontara masini seru balande kunganga ta kofe mais nyemi fie sa album ko inde abale parce que ibaro ni te droit là c'est pas facile quoi oche amando album ko inde abale note seru balande ya nyini fait parce que nale barala madina nebe ni ne dongi da bala sanfé o kadi war kasiri awonde bi dongi da balaka me jemini je gansan konyoke me orkasiri konyoke o seru kunya nyinga ngata nyongo fe parce que barako muso kadongi da balaka muso mancha amancha o amadi bala falaka hina la o koro muso bake o ni manyina ne aflana ya o me
mais album ko indi abali ali clipu makke folo abebe mo ko segi ko mais ini artiste fo ima collaborer mo fa na fo bamanan dong li dalan non o narsi chama parce que on keleme ka bamana dong li demsenu anyo groupe si ame mo ko binani bo e bisura ado to fa yan o anga présenter maybay nu ba fo ko bongo ga may aka danga e awasile drange muso chenyi ok o famera j'espère que aw munu silenu kan filɛ nin wagati na n b'a sira b'a kanubagaw aw ye n b'a bɔ yɔrɔ dɔn n b'a donna misigi ko la cogo min na aw bɛɛ ye o dɔn n ba bɛ fɔli minnu kɛ aw y'o dɔn n ba ni minnu bɛ collaborer fana aw y'olu dɔn n ba o fana o faamuyara mais ni mɔgɔ min nana k'u bɛ i n'a fɔ featuring kɛ ni e an ka kɛ jelikunda minnu tɛ bamanan dɔnkilidalaw yɛrɛ par exemple babanin dɔw b'o la i n'olu bɛ se ka dɔnkili da ɲɔgɔn fɛ a ka di denmisɛnnin bɛɛ ye ni olu sɔrɔ ka dɔ kɛ n'o ye ala tanu de bari n'a m'a yira i ka dɔn a tɛ segin kɔfɛ a kɛra cogo cogo olu de bɛ ɲɛ bi o n'i ye ɲɛmaa sɔrɔ ka baro kɛ ni ɲɛmaa ye kuma tɛ ka fitinin kɛ ɲɛmaa ye i fana bɛ kɛ ɲɛmaa de n tɛ tigɛ kɔmaa ye dɛ o ye tiɲɛ ok o faamuyara n ba naamu don n'a nata in na tuguni e bɛ fɛ ka album joli bɔ ne de dɔnkili sɛbɛnni caman bɛ ne bolo a caman yɛrɛlen bɛ n bolo mais ni hamina tun b'a fɔ ko n bɛ taa studio la fɛn kelen de b'a bali minɛ n'o ye wariko ye awɔ fo n to ka segin n ye segin ka kɛ dɔnkilidala ye n ko ka to ka taa studio ka taa nin wari parce que studio wari a ma nɔgɔ quoi o ye tiɲɛ n m'a fɔ ka taa studio la n bɛ taa dɔ dilan ten biti la ka taa n'i ko k'i ka studio kɛ ni fɔlikɛlaw bɛ taa u ka déplacement de bɛ d'u ma studio tigi ka wari de bɛ d'a ma o ni k'i k'a bɛɛ ka tile ka ban dɔnkili min b'a kuma o kuma morceau kelen 20,000 kɔ n'a fɔra k'e k'o 5 kɛ 7 morceau kelen da ni morceau kelen dɔnkili ɲɛnama i bɛ 30,000 de bɔ a dɔw la dɔnkili kelen na dɔnkili kelen o kɔrɔ ko gɛlɛya b'aw ka dɔɔni ayi an ka baara in ye gɛlɛya den dan ye o de to n bɛ dugawu de kɛ ala k'an sɔn jatigi ɲuman caman ala ka miliyɔn caman d'u ma n'o kɛra dɔrɔn n bɛ lafiya mais n ba an bɛ mɔgɔ caman minnu bɛ dɔnkili da n'u bɛna taa dɔnkili da u jatigiw de bɛ wari d'u ma ayi n bɛ ka kuma dɔ de fɔ ne den n bɛ dugawu kɛ n jatigiw ye ala k'u sɔn an bɛ yɔrɔ min na bi mali ma nɔgɔ an bɛ yɔrɔ min na bi a ka di maa caman i ka sira dɛmɛ mais a bɛ e kɔ la a bɛ ne kɔ la a ma nɔgɔn dɛ mais o kɛra cogo cogo n bɛ dugawu kɛ siraba ka di minnu ye ala k'u sɔn miliyɔn caman na n'o kɛra n bɛ avancer o ye tiɲɛ o ŋɛna o diyara n ye j'espère que faamuyali sɔrɔla i ka kuma in kan n ba dɔw bɛ artiste dɔw bɛ yen n'u taara studio la n'u ye micro ta k'u jɔ e ka respiration bɛ na cogo di ne bɛna musique da mun de bɛ kɛ la e bɛ mun de san baara o baara ka di ye i tɛ dɛsɛ o la Madina ale filɛ baara min n'i m'a kanu ɲɛtaga tɛ sɔrɔ a la i bɛ diɲɛ ko o ko la n'i y'a kanu i bɛ ɲɛtaga sɔrɔ a la e b'a dɔn a bɛ kunna fɛn min ka di e ni a bɛ ko muso n'a den yɔrɔ den ka di ye dɛ ne maga bɛ maga la sisan a bɛ bɛn i ma wa wa dɔnkili b'o cogo la n'i kɔni micro in ta dɔrɔn i b'a fɔ fɛn dɔ de bɛ na fɔ ko to k'a fɔ i b'a fɔ dɔnkilidala yɛrɛ ye dɔnnikɛla de dɔnkilidala yɛrɛ ye dɔnnikɛla de dɔnkili yɛrɛ ye dɔnni de n'i ma dɔnkili dɔn i tɛ se k'a kɛ dɔnkili yɛrɛ ye dɔnni de an bɛ dɔw ye fana u bɛ dɔnkili sɛbɛn u b'a ta i n'a fɔ leçon bɛ ta cogo min dɔw fana bɛ yen n'u taar'u jɔ dɔrɔn misigi bɛ na u hakili la u b'a da ka sɔrɔ u ma k'a la u ma foyi la non studio in de bɛ sɛbɛn i b'a sɛbɛn i b'a ta cogo min parce que ne ne tɛ baro la sisan ne bɛ fɛn dɔ bɔ nin kɔnɔ an tɛ baro la nin yan parce que e bɛ fɛn dɔ fɔ ne bɛ se ka hakilina dɔ sɔrɔ a kan dɔrɔn k'o kɛ dɔnkili ye dɔnkili y'o dɔrɔn de ye kuma faralen ɲɔgɔn kan de don c'est pour que a kana b'i kɔnɔ o de k'i b'a sɛbɛn o de ye sɛbɛnni yɔrɔ ye Madina ne ka numéro ye 93 24 10 43 n'u y'i wele la u b'i sɔrɔ n'i ye wele dɔrɔn i bɛ n sɔrɔ parce que i bɛ taa sɔrɔ dɔw ka numéro b'u ka manager ka numéro di n'u wele la u t'i sɔrɔ ayi manager tɛ ne bolo manager t'e bolo ayi mais mun na e ma manager ta ne de sisan ni manager tali ka di n ye mais ni manager min kanu a ma nɔgɔn i b'o kɔrɔ dɔn wa parce que manager de bɛ wuli ale ye fila ye ne filɛ ka min ɲini e fɛ de ni manager de kan ka ɲini ka ne bila ka taa o mais ni e yɛrɛ bɛ wuli ka t'i ka projet baw ɲini manager ɲɛ bɛ e la a ma nɔgɔn dɛ n tɛ ne bɛ tɔw ka manager ye min ye
mɔgɔ de b'u u ta projet de ɲini komi o tɛ ne bolo ne ko ŋ'i cɔ ɲɛna ka wuli ka dɔ kɛ n yɛrɛ ne ɲɛ n pan ka n pan ne don min na ne ye maa sɔrɔ maa min b'a pan n fɛ an na n pan ɲɔgɔn fɛ. Nba o faamuyara o ye tiɲɛ ye i bɛ segin i ka numéro in kan tuguni. Ne ka numéro ye 93 24 10 43. Ok. Ayiwa aw kanubaga minnu sigilen don k'aw ka siraba ta kan tigi lamɛn nin wagati in na a y'a ka numéro bila sisan aw minnu mago b'a la aw ka émission fana na aw bɛ se ka wele a bɛ se ka denguniw kɛ a bɛ Africa show kɛ aw mana wele émission na a bɛ se ka taa kɛ donc aw sigilen filɛ Mali kunnafoni TV kan Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen nin ye Dina kun ye plateau sanfɛ bi mardi donya na nɛgɛ kanɲɛ 10 donc an ka rediffusion chaque samedi a bɛ bɔ 18h donc mɔgɔ min ye ne yɛrɛ maquillé o ye Miss Diko ye ne ka fini kala la o ye création mondiale ale bɛ sɔrɔ Ɲamakɔrɔ Kaburudo face au Kaburudon quoi. Ok i bɛ foli belebeleba di Miss Diko ma. A b'a mɛn i bɛ se k'i ka dɔnkili laban d'an ye. N'a tɛ baasi ye. Baasi foyi t'a la. Bafula bɛ Malisa Bafula bɛ Malisa jo dali mamete nentoya dɔn dali bɛ kɛta ne tun tɛ dali kɛ ne tun y'a dɔn dali bɛ kɛ tan ne tun tɛ dali kɛ barika jatigiw ye jatigi minnu kɛra sɛbɛlama ye n bolo a barika jatigiw ye jatigi minnu kɛra danama ye n bolo a barika jatigiw ye jatigi mun ma layidu tiɲɛ siraba ye Malisa jo dali mame a barika jatigiw ye jatigi mun ye sɔrɔ dutɛnɛ na Mali barika Amin Diko ye ale min bɛ siraba make kuma o kuma Miss Diko mamude nɔnɔ wali Miss Diko de bali Malisa jo Bafula bɛ Malisa Malisa jo Bafula bɛ Malisa
jara o musigilen do kan fili an b'a fɔ ko ni an ka émission laban ye an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan waati wɛrɛ ni heure kelen na n'Ala m'an ka jɔnya juru don an na